Mali News lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an minnu sɔgɔlen dɔnna su ani tile aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye mai kalo tile 23 san 2024 an ka bi kunnafoniw bɛna tali kɛ min na Mali armée Banbagaci ɲɛmɔgɔba dɔ faga Guruma zone de 3 frontière la ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ n'a nɔfɛ mɔgɔw ka jugement baaraw bɛ sen na kunnafoni walawalalen an bɛ n'o d'aw ma an ka kunnafoniw kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ la sini Colonel Assimi Goïta ale nata Sanankɔrɔba Mali président de la transition sini ale nata Sanankɔrɔbakaw fɛ yen a kɛlen don ka baara belebele boloda yen nɔ ni o ye centrale solaire belebele o bɛna sigi Sanankɔrɔbakaw fɛ yen nɔ ni centrale solaire in bɛna courant min bɔ o yɛrɛ 200 mégawatts de ma o courant in bɛ se ka Bamakɔ fankelen bɛɛ ta Colonel Assimi Goïta a bɛ ka nin baara in kɛ ani Irisiw ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la nin baara in bɛna kuncɛ wagati jumɛn ani musaka min bɛna don nin baara in na an bɛ n'o kunnafoni di aw ma an ka sini kibaruyaw la aw bisimila ka kunnafoni kɔnɔ nin bɛ tali kɛ lakana kan nin wagati in na Mali armée bɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ Banbagaci kɛlɛ la o hukumu kɔnɔna la zone de 3 frontière la a ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko Mali armée Banbagaci caman faga o yɔrɔ in na o Banbagaci na ni Banbagaci ɲɛmɔgɔ dɔ b'o la ni o tɔgɔ ye Suley Suna ale ye Banbagaci ye min ye marifa bila kana fara Mali armée kan a fɔra wagati min na k'u ka marifaw bila kana bɛn ka sabati Mali kɔnɔ nka san 2020 na a ye jala sɔrɔ Mali armée la a ye adjudant jala sɔrɔ san 2020 kɔnɔna la a ye armée bila ka taa fara Banbagaciw kan tuguni ale de fagara Mali armée fɛ nin wulikajɔ in kɔnɔna la a bɛ baara kɛ UBL ka jɛkulu mɔgɔw de fɛ wa ni cɛ kofɔli a ka attaque spéciale ye min ye o de ye mɔgɔ minnu bɛ taa minɛn ta Niger ani mɔgɔ minnu bɛ taa minɛn ta Burkina a b'olu ka convoi attaquer sira la ale fagara Mali armée fɛ nin wulikajɔ in kɔnɔna la nka armée ma communiqué kɛ nin ko in kan fɔlɔ nka Mali armée ye communiqué dɔ kɛ bi ni o communiqué in kɔnɔna la min y'a jira k'a fɔ ko samedi mai kalo tile 18 Mali armée kun bɛ da bi Banbagaci dɔw ka jan kɔnɔna la ni o kɛra Nara ani Gire ni ɲɔgɔn cɛla la Mali armée ka nin groupe ninnu kun bɛ ka bɔ Nara ka taa armée ka position min bɛ Gire ka to olu remplacer olu kana sɛgɛnna fiɲɛbɔ la wagati min u bɔra Nara Madinɛ Goïta dugu yɔrɔ la Banbagaciw ye jan da Mali armée ye yen nɔ nka militaire minnu kun bɛ ka taa u kun labɛnnen don kosɛbɛ u ye Banbagaci ninnu ka jan kɔkari armée y'a jira k'a fɔ ko Banbagaci tan k'olu le nin tora nin kɛlɛ in kɔnɔna la wa k'u ye minɛn caman de sɔrɔ Mali armée y'a jira k'a fɔ k'u ye moto 6 lasorokɛti 1 ale ni PM 1 ale ni PKM 2 ani mugujugu caman k'u y'o sɔrɔ Banbagaciw la nin kɛlɛ in kɔnɔna la kunnafoni filanan an bɛ taa Guinée Conakry kiritigɛ min kun bɛ sen na Guinée Conakry a sera kuncɛyɔrɔ ma ni o kiri u ka jamanakuntigi kɔrɔ Musa Dadis Camara a n'a nɔfɛ mɔgɔ 10 olu ka kiri kun bɛ sen na Guinée Conakry kiri in sera kuncɛyɔrɔ ma min y'u ka procureur ale y'a ka kuma labanw fɔ procureur y'a jira k'a fɔ ko Musa Dadis Camara Claude Pivi ale ni Blaise Gomu ko ka u si kaso di u ma ko u si kaso min filɛ nin ye ko fiɲɛbɔda tɛ d'u ma cogo si la n'u ma san 33 kɛ kaso la a y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko Abubakar Sidiki Jakite n'a bɛ fɔ o ma ko Tumba ale ni Kalonzo ko ka san 15 kaso di olu ma ani mɔgɔ 2 b'u nɔfɛ ni o ye Tumba ni Kalonzo ka cidenw ye ko ka san 14 di olu mɔgɔ 2 ma kaso la mɔgɔ 2 minnu mun bolila n'o kɛlen Claude Pivier o tɔ kelen ale ma sɔrɔ ale ma ye kɛnɛ in kan procureur y'a jira k'a fɔ ko ka mandat d'arrêt lancer olu contre la nin kiri in kɛnɛ kan min ye procureur ka dankan ye ale kasira a ɲɛji la a y'a jira k'a fɔ ko fɔ décision de ka ta nin ko in na min b'a to segin tɛ kɛ nin ko in ɲɔgɔn 2 kan Laginɛ ani diɲɛ fantan 4 si fɛ bilen procureur ka dankan a ye misaliya ta muso dɔ kan a y'a jira k'a fɔ ko 2009 ko nin ko in kɛnɛ kan ko muso dɔ nana nin marché in kɛnɛ kan ko min ye Dadis ka militaire ye u ye muso in minɛ ka biya ka tila ka taa n'a ye ko denko bɔra la sida kirala ka muso in minɛ muso in den ma se ka sɔn a sin na a yirala k'a fɔ ko sida b'a la a cɛ y'a gɛn ko muso in bɛ maɲumantɔko la kɛnɛ ma bi a ye nin kuma in fɔ yɔrɔ min na a kasira a y'a jira k'a fɔ ko fɔ décision de ka ta nin na walasa jamanakuntigiw k'a dɔn k'u tɛ jamana sariya sanfɛ hakili lajiginna 2009 nin ko in kɛra wagati min na mɔgɔ min sara nin ko in na mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 56 olu le fagara dɔw fagara marifa la dɔw fagara muru la mɔgɔw fagara fagacogo jugu la nin ko in na muso 109 bin kɛra olu de ka nin ko in na procureur kɛlen ka nin kuma in fɔ victime kɔrɔ dɔ kun bɛ kɛnɛma o y'a jira k'a fɔ ko procureur ka nin kuma in k'a diyara ale kosɛbɛ ko b'a jira k'a fɔ ko justice bɛ k'ale yɛrɛ lafiyara a farikolo la nin kuma in fɔlen nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ma procureur ye kuma laban minnu fɔ aw ni ne an ka jɛ an ka t'o lamɛn ani nin victime kɔrɔ in fana ye kuma minnu fɔ an ka nin kuma ninnu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Pour la répression
Condamné 1. Moussa Dadis Kamara, Moussa Tchegboro Kamara, Blaise Goumou, Abdoulaye Chérif Diaby, Marcel Guilavogui à la réclusion criminelle à perpétuité avec une période de sûreté de 30 ans. 2. Alpha Amadou Baldé, par défaut, à la réclusion criminelle à perpétuité avec une période de sûreté de 30 ans. 3. Ibrahima Kamara alias Kalonzo, Aboubakar Sidiki Diakité alias Toumba et Paul Mansa Guilavogui à 15 ans de réclusion criminelle. 4. Mamadou Aliou Keta et Cessé Raphaël Haba à 14 ans de réclusion criminelle. Décerné mandat d'arrêt contre les accusés Alpha Amadou Baldé et Claude Pivi alias Coplan. Mais nous, on est satisfait de ces réquisitions et on espère que le tribunal suivra ces réquisitions. C'est le sentiment de la partie civile. La France qui dit que ça ne serait pas, ça ne se repose pas sur les trucs juridiques, Bon, ils auront leur plaidoirie pour démontrer que ce n'est pas le cas. On attend qu'ils aient le moment où ils seront là pour défendre et démonter les argumentaires des réquisitions. À ce moment-là, on pourra en juger. Merci. Kunnafoni sabanan an bɛ taa Tchad jamanakuntigi sigi o kɛra. Tchad jamanakuntigi kura o kɛra Mamad Idriss Déby ye. A bɔra transition ɲɛmɔgɔya la, a kɛra président de la république yɛrɛ ye sisan nɔ. A ka jamanakuntigi sigi la AES kun représenté no Niger premier ministre fɛ. Ni o ye Ali Mohamed Zeyni. Sabula délégation minnu tɔgɔ fɔra Mali ni Burkina olu tɔgɔ ma fɔ a la, nka Niger ale tɔgɔ fɔra la. Wa jamanakuntigi caman de kun bɛ ni jamanakuntigi sigi in kɛnɛ kan, i n'a fɔ Togo ale ni Gabon ani Guinée équatoriale ani Guinée Bissau. Jamanakuntigi caman kun bɛ ani u ka représentant premier ministre caman fɛnɛ kun bɛ nin nɔ. Min ye Emmanuel Macron ye, ale ka premier ministre dɔ fɛnɛ kun bɛ a tɔgɔ la. Jamana jɔnjɔnw talen ka don Mamad Idriss Déby kan na a kumana. A y'a yira k'a fɔ k'ale kɛlen jamanakuntigi ni k'ale kɛra Tchad bɛɛ jamanakuntigi de ye. Ko mɔgɔ minnu ma voté ale k'ale b'o faamuya. Ko nka ko ale bɛ baara kɛ de Tchad kɔnɔna la walasa bɛɛ ka wasa ni ale ka baara ye. Aw ni ye an ka jan ka taa Tchad jamanakuntigi sigi kɛnɛ kan an ka jaw lajɛ ani Mamad Idriss Déby ye kuma minnu fɔ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mes frères et sœurs qui n'ont pas porté leur choix sur ma personne, pour une raison ou une autre, je voudrais leur dire que je respecte votre liberté de choix qui participe pleinement de la vitalité de notre démocratie. Désormais, je suis le président du Tchad. Désormais, je suis le président du Tchad, le président des Tchadiens de tous les horizons et de toutes les sensibilités. Je prends la pleine mesure des grandes mutations auxquelles aspire notre peuple et que nous devons opérer au cours de ces mandats au fur et à mesure. En somme, nous voulons tous un avenir radieux pour notre pays et tous ensemble, nous y parviendrons, Dieu voulant. Emmanuel Macron ale ka pankuru jigina nouvelle kalo deni kunu a kelen ko ka tile kelen voyage kɛ ka taa ni yɔrɔ in na. Emmanuel Macron a ka pankuru ma se ka jigin nouvelle kalo deni capitale aéroport la.
aga pangunu jigina uga base militaire munu be Nouvelle Calédonie aga pangunu jigina olu do de ga base militaire konna la Emmanuel Macron ya ira kafo kale na guni Nouvelle Calédonie wala sa obese ga benga foke kula chugoya mina ko ko munu ga telin ko sebe ko ore duguni ko duguni ga soro ga di population ma ali ni fura ke ko population mi se ga fura ke chugoya mina Emmanuel Macron ayeni kuma info kuna fondilaw nyana ka tu ga base militaire konna la kale te feka ta togo shila ne ani Nouvelle Calédonie ko ma benga foke ni ko ina nga washi fina ko bole no ulu murutile no ni wakati na uya ira ka foku te fa wajamana kuma ga ta fo jamana wore ko wifa wajamana kuma ga fu wajamana erereka shifina ga no ya ira ka fo ku era de te fe ga France militaire uye wa dugugolo sanfe ku be fe ugata ko lu be ga ni kelem ngene ku te ga ku yere sabula ko oluta bana ko la ka ba ko lu be ga ni ke ga bla udew ni awni ne anga jangata Nouvelle Calédonie Emmanuel Macron ay kuma munu fo anaka pangunu jigina wakati mina ani shifina kan nu fene mega kuma munu fo angata ulu jawu la je nyogon fe La volonté ici avec les ministres, l'ensemble du gouvernement d'être aux côtés de la population et pour que le plus vite possible ce soit le retour à la paix, au calme, à la sécurité. C'est la priorité des priorités. Je veux remercier le haut-commissaire, l'ensemble des forces de sécurité intérieure, les élus. Avec le retour au calme et à la sécurité, c'est évidemment aussi le retour aux soins normaux, à l'approvisionnement et à l'alimentation, car je sais que beaucoup de populations souffrent aujourd'hui d'une situation de grande crise, soit que certains de nos compatriotes soient malades, soit que d'autres aient beaucoup de mal aujourd'hui à s'alimenter. Donc c'est la priorité aujourd'hui. L'armée ici, on n'a pas demandé à l'armée de venir ici. Non, c'est pas, c'est pour notre pays. C'est pour nos enfants, je répète encore, c'est pour nos enfants plus tard. L'armée, elle est là, je ne sais pas, l'armée, elle fait quoi ici? Ils vont aller là-bas en Ukraine, ils vont aller surveiller là-bas en France, ils vont emmener l'armée ici, on n'a pas besoin d'eux ici. Non, on peut se protéger, on peut gérer notre pays ici. Kuna fonduruna ira jamana kuntigi ga janaja baro be sinabi Ibrahim Maraisi anani mogo shegi mi fatura nyango fe wa avion kasaraina a janaja ga ge marshad no jamana kuntigi yere wolo dubé bi dur uyo de ga seli ni shuko fole nununga aninga do kuka uye jamana kuntigi shuga do mabili kono ka jamana yoro chama buli nae katana misiri bala yoro mina utara sili aka enno kasoroga shuta kata do ko mogo ba shudo yoro dola awni ne anga jangata idam anga tu wa jamana kuntigi shudo nunu jawla je kanga bikuna fonu kunchenwe بین مردم آمد و سمت عدالت را عنوان شهید یه عنوانی که نباید ازش آسان عبور کرد. کلمه شهید مجموعه‌ای از ارزش‌های دینی و ملی و انسانی در این کلمه نهفته است. وقتی شما میگید شهید در واقع این کلمه یک کتابه، مجموعه‌ای از معارف دینی در این کلمه هست، مجموعه‌ای از معارف ملی در این کلمه هست، مجموعه‌ای از معارف و مکارم اخلاقی در این کلمه هست. کلمه خیلی کلمه مهمی است. اینی که شما میبینید و میشنوید بعضی از این شهدای ما عاشقانه آرزوی شهادت میکردن، خدای متعال یه نوری به دل اونها انداخته بود، با این نور یک حقیقتی رو میدیدن، این بود که عاشق شهادت کنه. جای او در قلب مردم بود، نه در پشت میز. از همان اول که آمد حرف ملت را گرفت،
از علی ابن ابی طالب نشان مهر را، از حسین ابن علی مهر سیادت را گرفت. او دلش تنگ امام مهربان خیش بود، در شب میلاد او اذن زیارت را. آقا جان یا علی ابن موسی رضا، به شما هم تسلیت میگم. آقا جان پیکر کسی داره میاد که تو اون دوره تصدی تولیت تو گوشه و کنار این صحن و سرا از خودش یادگارهایی گذاشت در خدمت به زائران شما، با همه وجود هرچه توانست در مسیر شکوه بیش از پیش این آستان خدمت کرد. بذارید براتون یه چیزی بگم، بعد میخوام عقده دلتون رو با یه ذکر باز کنم. تو این صحن و سرا، تو اون سالهایی که تولیت آستان قدس رضوی بودن، اگه شب عاشورا مراسم خطبه‌خوانی بود، اگه شب شهادت حضرت رضا علیه السلام بود، یا مراسم دیگه، پیغام میرسوندن که به فلانی بگید تو این حرم از مردم ذکر یا زهرا بگیره. و الان پیکر نیامدشون داره این پیغام رو به من میده. خیلی نمیخوام باز حرف بزنم چون قلبهای همتون و هممون آزرده است، اما بیاید باز هم سفارش کلامی دیروز عزیز دل ملت، رئیس جمهور شهید آیت الله دکتر سید ابراهیم رئیسی عزیز و زبان پیکر امروزش رو بهش عمل بکنیم. هر کی که با مادر این آقای بزرگوار کار داره برای اینکه میخواد به چشمشون بیاد، این دستش رو بیاره بالا به نشانه به چشم زهرا آمدن. ام الائمه النقباء النجبا صدیقه کبرا. هر کی هر جای این صحن و سرا که هست، برای آرامش و سکینه قلب مبارک رهبر عزیزمون، برای عرض تسلیت به اون رهبر عزیز و بزرگ می نویسم تا عمر دارم، از شهیدان می نویسم. یا رب مدد کن قصه را مجمل بگویم، تا از شهیدان صف اول بگویم، از پهلوانان غیور سرزمینم، آن قله های پرغرور سرزمینم، آن راست قامت های جاویدان تاریخ، محکم تر و روشن تر از کتمان تاریخ. دیروز اگر بودند دوشا دوش مردم، امروز برگشتن در آغوش
گوش مردم آنها که محو عالم لاهوت هستند آری همین هایی که در تابوت هستند پس چیست پایان دلاشوبی خدایا لا نعلم منهم به جز خوب Nine ku yanga bi kuna fone ka da aw kluka aw ni ce aka la jel gu nyumana anga foli ba na je baga bela jene kerengere ne ana munu me ga na je ka bo Côte d'Ivoire aw ka mbe wakati were mo munu mi fe ga dembe do Mali News ma walma ka wa publicité o Mali News ka chaîne sanfé abc ga ngoli ni murina bi wono toni keli ngwani keli binani bishegi ani nani